Samba fla ani mugan waliya min kɛra utukalo tile 18 a daminɛna yɔrɔ jumɛn ka t'i kan o kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ min kalama Ibrim Boubacar Keita waati a ka premier ministre o tun ye Bubu Sise u kɔni ye olu minɛ o dugusajɛ sa min ye fanga yɛrɛ jasora maa minnu fɛ olu ye jɛkulu sigi ko Comité national pour le salut du peuple CNSP Assimi Goïta u ko ko o ye a ko ɲɛmaa ye keba waliya in kɛlen u y'a yira sa k'a fɔ ko calatigɛ jɛkulu m'an ka jamana kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen cira ka bɔ yen min ye couvre-feu ye u y'o sigi sen kan nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 ma an ka dancɛw bɛɛ lajɛlen u y'olu bɛɛ lajɛlen datugu min ye furancɛla fanga ye a nana sigi dɔɔni dɔɔni diɲɛ seleke naani maaw ale ni CEDEAO maaw olu nana ya siɲɛ caman ka se k'a lajɛ wala min bɛ bi u bɛ se cogo min na ka kɔn u ma nka keba yani fangandaraki ka kɛ an ka maaw hakili la jigi jamana yɛrɛ tun bɛ dabolo jumɛn na fɔlɔ yani an ka se fangandaraki ma fangandaraki tiɲɛ don a kɛra nka a y'a sɔrɔ Mali bɛ degunba kɔnɔna na degun min bɛ Bamanan ni ka wale kɛbaw siyako kɛlɛ k'o coko ka fɔɲɔgɔnkɔ wuli kosɛbɛ ka t'i kan yɛrɛ kɔnɔna an bɛ se k'a fɔ coup d'état minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ keba e ko a bɛɛ lajɛlen ma daminɛ Kati wa Musa ta kana daminɛ Musa ta la min ye Ibrim Boubacar Keita ale ka fanga jasili ale ni ATT ta nin bɛɛ lajɛlen nun donna Katikaw de fɛ yen Kati kan kɔnɔna na ni marafacikaw ye marafacika minnu n'olu bɛ kɛ ni funu caman ye funu minnu bɛ yen bi keba n'o bɛ sɔrɔ wolomasiri tabaw fɛ koyi indelima ni bingali min kun kɛra yen ni maa 49 kun tora o ko senfɛ o kun kɛlen don ka wolomasiri tabaw k'olu fujini kosɛbɛ o la sa Ibrim Boubacar Keita ale yɛrɛ maaw kun sigilen don ni kuma mun ye ale yana ko fɔ ale ye kuma min fɔ o ma bɛn sɔrɔsiw tɔw ma utu kalo la sa min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ ye keba an kana ɲinɛ koyi olu fana tun ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye e tɔma Keba Sangare ye k'ale jalaki o la kosɛbɛ ko josariyaw ko a ma se ka olu matarafa bingali minnu kɛra o waati ninnu kɔnɔna ka kɛ ni an ka dɔngɔnɔdugu fanfɛlaw ye Ogo Sagu min kɛra février kalo san 2020 o nana mankan juguya kosɛbɛ sɔrɔsiw yɛrɛ ka gun kɔnɔna na tiɲɛ don min ye sɔrɔsi kura minnu taara olu y'a yira sa k'a fɔ ko sɔrɔsi gun kɔnɔna na dunko juguya ni yuruguyurugu o ɲɛlen de sɔrɔsi kɔrɔbaw k'olu kɔni maramafɛnw t'o di olu ma min ye minɛnw ye olu t'o sɔrɔ fangandaraki a fiɲɛ donnen kun don olu bɛɛ lajɛlen nun na keba min ye ja dɔw fana ye an y'a ye k'a fɔ san 2019 waati keba min ye Ibrim Boubacar Keita denkɛ n'o ye Karim ye ale ka ja dɔw bɔra sa ani muso dɔw lamɛnbaaw ka hakɛ to fini suturalen tɛ olu la u kun dalen don kwaji jamana dɔ la dɔw ko Espagne kaw fɛ yen don o ja min bɔra sa o ye maaw tɔɔrɔ o ye maaw fujini o nana fara mun kan o y'a sɔrɔ M5 RFA ale kɛlen don k'a da tulu la k'a da jaba la kabini mai kalo bɔli tɛ bɔli ye ale bɛ k'o fara ɲɔgɔn kan école karamɔgɔw n'u ka article 39 bɛ ɲɔgɔn na min ye fanga yɛrɛ kɔnɔna na fana fɔɲɔgɔnkɔ misɛnninw caman nana cogo fanga maracogo fanga tacogo fanga baarakɛcogo wasabulon ale ni jɔyɔrɔko kumaw olu kun cayalen don jamanakuntigi yɛrɛ nɔgɔmɔgɔw fɛ kosɛbɛ o fɔɲɔgɔnkɔw taara wolo mun na min ye utukalo ale masuruna na a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi ka maa mafalen dɔ bɛ yen n'u b'a ka lakanako kunna o bɔra a jɔyɔrɔ la keba ka kɔ Katikaw ka wulikajɔ ye ni marifa ye M5 RFA n y'a f'i ɲɛna cogo min olu fana ye wulikajɔ caman kɛ nka ala belebelebaw kɛra min ye o ye juillet kalo tile 10 tile 11 tile 12 ni tile 13 min ye o ko ninnu taara wolo mun na sa maa caman de yira k'a fɔ ko joginna a waati MINUSMA min tun bɛ an fɛ yan ale ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko maa min tora ko in na k'a bɛ maa 40 bɔ min ye waleya in ye MINUSMA ka sɛbɛn min kun bɔra a waati u y'a yira sa ko josariyaw k'olu sɔsɔra kosɛbɛ o la sa k'a daminɛ juillet kalo tile 10 ka taa bila tile 13 la sa
min ye M5RFA maaw kɔni ye a yira k'a fɔ k'olu kɔni ka maa 14 o bɔɲɔgɔnko cɛw ani musow ani denmisɛnninw olu kɔni fara wolomasiri taba ka wulikajɔ fɛ Imam Mahmud Diko ale ka misirida ani wulikajɔ minnu kɛra M5RFA yɛrɛ fɛ yɔrɔ caman na maa minnu kun jalakilen don k'o la sa o ye finitigilakaw ye a kuma kun tara ka ɲɛsin olu de ma k'olu de o waliya cɛjugu in kɛ maa minnu bɔra ka taama maa minnu bɔra k'u ka nisɔngoya yira maa minnu bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko bin tɛ taa kɛ Imam Mahmud Diko ka misiri kan ko Diko tɛ minɛ keba o fana maa dɔw fana tora o ko senfɛ ye imamu yɛrɛ ale yɛrɛ fɛɛrɛ sigi sa ka sukanseli kɛ o ko hukumu kɔnɔna na o waati kelen na keba min ye CEDEAO ye ale nana ka na delili kɛ k'an k'a lajɛ an bɛ se ka bɛn cogo min jamanakuntigi 5 olu nana an fɛ yan keba k'a lajɛ tasuma bɛ se ka dafaga Bamako cogo min waliya minnu bɛ se Bamako kɔnɔna na olu bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na keba o nana wolo mun na Ibrahim Boubacar Keita ale ye gouvernement kunkurunin sigi gouvernement min n'o ye maa 6 ye premier ministre kun ye Boubou Cissé ye wolomasiri taba ka ministre o tun ye Ibrahim Dayiru Danbele ye min ye Mali ni jamana wɛrɛ cɛ siran ɲɛnabɔ o ye Alama Hinɛna Cɛbilen Dramé ye ka taa fara sa Boubacar Ba Bill ale yɛrɛ kɔni kun ye mara kama bɔli ministre ye a 6nan keba o tun ye Bemba Keita ye ale kɔni kun ye jamana kɔnɔna lakana ministre Maître Kasum Tapo sariya ko tun b'o bolo keba nana dayi min ye su tɛba tile tɛba M5RFA u ma kala don ɲina ka bɛn n'o gouvernement sigili ye keba okumu kɔnɔna sa polisiso min bɛ yen n'o ye 3e arrondissement ye 7e arrondissement ni 10e arrondissement olu ye maaw minɛli daminɛ koyi maa ye désobéissance civile kɛ sa olu bɛɛ lajɛlen caman jaso ka tulu fili kasobon na ye kiiri a kun labɛnnen don k'a yira sa k'a fɔ k'olu ka kiiri bɛna kɛ keba nin waati bɛɛ lajɛlen y'a sɔrɔ an bɛ ka seliba magɛn han an bɛ ka ɲɔgɔn tarabaso nka an bɛ ka taa seliba ale fan fɛ Sɛbɛnnikɔrɔ Burama a ye maaw bila k'u ka kuma M5RFA maaw fɛ u ka sabali u ka muɲu u ka kuma ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ nin ko in a kana taa sira dɔ fɛ sira min cɛman ɲi kosɛbɛ M5RFA dɔ fara a kundama ka keba a bɔra sigili yɛrɛ la koyi u ye wulikajɔ kɛ sa ka ɲɛsin calatigɛ jɛkulu ma ka ɲɛsin kuluba ma ka ɲɛsin fan wɛrɛw ma o m'u bɔ koyi u nana ka na sigi yɛrɛ boloda an tɛ taa so bi f'an ka si yan keba o wolola min na e yɛrɛ a don an kun bɛ sa o nin bɛɛ kun bɛ fɔ an kɔ koyi keba n'i k'i tɛ taa jula t'a ka dɔgɔjugu la kalo ne yɛrɛ t'a dɔn e taara k'an dɔn cogo min na o kojugu lakalili ni fɛn a ma nɔgɔ keba M5RFA olu tun y'a yira sa k'a fɔ ko kalata mun kɛra k'o ma ɲi Ibrahim Boubacar Keita ka taa ka bɔ yen baara minnu bɛ senna Mali ale lakanako la o fana tɛ ka taa ɲɛ suko ni dugusajɛ min ye Semasi Jabala ye Maɲanbugukaw fɛ yen tile conférence de presse su comité stratégique ka réunion don o don wuli ka jɔ ko fɔ min ye fanga ye a ka taa ka bɔ yen min ye Manasa ye bolongani kun ɲɛsira ale fana ma keba k'ale fana ka baara bila pewu a guanna ka guan fo ka taa se utu kalo tile 17 ma o bɛɛ la min ye M5RFA maaw ye keba u m'a bila koyi u tun ye taama ni wulikajɔw boloda ka bɛn ni utu kalo yɛrɛ tile 20 na tile 21 ye k'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye fangadaraki ale nana kɛ utu kalo a tile